furancɛrɔ fanga ma ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a ye baaraba dɔw latigɛ kunu janvier kalo tile 15 san 2025 Kulukoro mara o kɔnɔna na minnu cɛla hakili bɛ se ka jɔ min fɛ kosɛbɛ o de ye stade Mamadou Jara H ale Koromo karili ye fo ka taa se yɔrɔ dɔw olu birikiden fɔlɔw dali ma ani fana Sorasulakaw ka ekɔliden minnu bɛ ni o ye Emiya ekɔlidenw ye o kuru 46nan olu fana ka bɔli a y'o fana baaraw olu seereya. Ni ne ye bi bakuruba kunnafoni wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka fara min kan sɔɔni dɔrɔn ka aw kulo nɔgɔ bɔ ni olu ye an b'a fɔ n k'aw bisimila ni an dun ka ye. Foli ani waleɲuman dɔn an b'u ta ko ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la aw mana kɛ Mali kɔnɔ yali Mali kɔ kan an b'a fɔ n k'aw bisimila aw ka jabaraniso mandi kɔrɔ Sherifila TV ni an ka bamanankan kunnafoni o kɛnɛ dayɛlɛlen ye. Mali alisilamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ka tɛmɛ ni a ma ɲɛmaaba a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka kuntilennaw ye u ye u ka jɔrɔw an'u ka kunnasiriw yira ka sanga ni ɲɔrɔn Haut Conseil islamique du Mali ale ɲɛmaaba u ka tununi ye ni o ye Amadou Adi Tali ye ka sanga ni nin waati gɛlɛman ninnu ye ni alisilamɛ jɛkuluba in ko k'u b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la juma nata ka se ka bɔ ka ala deliw caya yaasa ala bɛ se ka maliden bɛɛ lajɛlen kisi togoya min na ani fana ala bɛ se ka lasigi ɲuman kɛ Cɔrɔnɔ Amadu Tadi ye ka na a ka denbaya fana ɲuman sɔrɔ fo ka taa se ka bɛn ni kelenya o sabati an ka jamana kɔnɔna na ala ka se ka deli k'olu fana nɔgɔya an ka jɛ an k'u ka laseli ɲɛmada an ka ɲininikɛlaw ka kuma galamani na. ɲɔgɔn ye kun kelen pewu ala ye lajarabili min se an ka khalifa ma ɲɔrɔn jamana sanfɛ n'o ye Amadou Hadi Tali ye ale de ye Haut Conseil islamique du Mali président ye ɲɔrɔ région kɔnɔna na Haut Conseil islamique du Mali bureau national fana président d'honneur minnu b'an bolo ale y'olu dɔ la kelen ye n'ala ye ni lajarabili se adamaden ma a jigi ye aw minnu b'a kɔ aw ka wulikajɔw a n'a ka fara ɲɔgɔnkaw a n'a bɛ ala wele minnu kɛ o jigiya min b'a la o de don o de y'a to lajarabili kelen jamana kɔnɔ a bɛ kulu minnu na n'o ye tijaniya kulu ye n'o ye sufi kulu ye olu bi baara caman na ka kɛ duguma Haut Conseil islamique du Mali fana min n'a b'o la n'o ye Mali silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ o fana ɲɛmɔgɔ dɔ don o fana ye baara dama dɔ kɛ o de y'a to Haut Conseil islamique y'a ɲini baara o baara b'a la ka kɛ a bɛɛ ka bila minɛn kelen kɔnɔ ka kɛ comité de crise kelen ye o ɲɛmɔgɔya bɛ Haut Conseil ɲɛmɔgɔya so kolo la donc o de réunion kɛra bi ka comité de crise dɔ bila yen comité misɛn bɛ yen bɛɛ bɛ k'i ka baara kɛ Ɲoro bɛ dɔ la Bamakɔ dɔ la yɔrɔ wɛrɛw bɛ dɔ la Tijaniya bɛ dɔ la Sufiw bɛ dɔ la Haut Conseil yɛrɛ bɛ dɔ la mais bi a bɛɛ kɛra comité ba kelen ye walasa k'a ɲini mɔgɔw fɛ baara fɔlɔ min bɛ sini juma na bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ silamɛ ka kɛlɛkɛ minɛn fɔlɔ o ye dugawu de ye an karamɔgɔ lajarabili min y'a sɔrɔ ala bɛ se k'a nɔgɔya cogo min ka bɔ a kɔnɔna na k'a ɲumansigi ka na ka denbaya ma ani zawiyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Tijaniya zawiyaw Kadiriya zawiyaw o bi Mali yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ nin ko in na ka d'a kan ni lajarabili a ye maa min sɔrɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ de don Haut Conseil président do Ɲoro khalifa dɔ tɔri ka Tijaniya na Haut Conseil bureau national membre fana don donc bi jɛrɛ in kɛra n'o de ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Tijaniya mɔgɔw les descendants de l'âge mortel Sufiya mɔgɔw ka fara Haut Conseil kan mais a bɛɛ bonya bilala Haut Conseil ɲɛmɔgɔso ka minɛn kɔnɔ o laɲini bɔra Haut Conseil ɲɛmɔgɔ b'a la ni Sɛrifu Nadani Hadara ye depuis ko in kɛra ale y'a ɲini k'a fɔ an ka nin baara ninnu bila sen kan o de y'a to o y'an ka vice président kun bɛ yan n'o ye deuxième vice président ye Mohamed Tarawele min chargé don diinɛ ko ɲɔgɔn na Haut Conseil kɔnɔ ani an ka conférence des ulémas o premier vice président o fana bi kɛnɛ sanfɛ yan ka fara nin kulu tɔ bɛɛ lajɛlen kan o de an fara ko in ɲɔgɔn kan yan ani k'a ɲini mɔgɔw fɛ ko in ka kɛ ni basigi ye a ka kɛ ni sabali ye a ka kɛ ni kodɔn ye a ka kɛ ni hakilimaya ye a ka na kɛ ni kɛcogo ye min bɛ tulu kɛ tasuma wɛrɛ la baara ka kɛ ni seere ye a ka kɛ ni sɛbɛya ye a ka kɛ n'a kɛminɛw ye hakilimaya ni kodɔn kɔnɔna na k'o wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛlɛkɛminɛn fɔlɔ o bɛ daminɛ sini o ye dugawu ye région bɛɛ la misiri bɛɛ kɔnɔ zawiya bɛɛ la a ɲinina limama fɛ olu ka ci bila misiri bɛɛ la misiri bɛɛ ka dugawu kɛ zawiyaw fana ka dugawu kɛ fa bɛɛ fɛ a kadiriw a n'a tijaniyaw o y'an ka kɛlɛkɛminɛn fɔlɔ ye mais baara fɛn bɛ na kɛ a bɛɛ ka kɛ o comité in ka cadre kɔnɔ kunnafoni minnu bɛ di a minɛna a bilala a donna ta a bɔra ta bɛɛ ka to o comité in kɔfɛ ni kunnafoni minnu bɔra jɛlenya na min kan ka di mɔgɔw ma o bɛ na di o siraw fana fɛ.
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ina fɔ an y'a kulo lasɔn bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na togoya min na sisan furancɛrɔ fanga ma ɲɛma general d'armée Asimi Goita a taamana ni k'i kunda Kulukoro mara kan kunu araba janvier kalo tile 15 san 2025 jamakuluba tun b'a nɔfɛ u selen jamanakuntigi a ye stade Mamadou Jara Achi o koromokarili baaraw kɛ fo ka taa se école Emia et écoleden kun 46 olu ka bɔli kɛnɛ a y'o fana seriya ka fara o kan Kulukoro ladalatigiw olu tɔgɔla soba o birigiden fɔlɔ dara a fɛ fo ka taa se basketkɛlaw ka soba min bɛna jɔ Kulukoro u ko min ma Arena Mali o fana birigiden fɔlɔ o dara a fɛ o hukumu kɔnɔna na maaba caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan o dɔw bɛ tali kɛ gouvernement maaw la fo ka taa se Kulukoro marabolo ɲɛmaaw ma ani ladalatigi caman Sherifila Jabaraniso tɔgɔya la Madi Hawa Kebe Seydou Ɲare olu tun b'u nɔfɛ an ka jɛku ka sɔrɔ u ɲɛmada. Jamana kuntigi général de corps d'armée Asimi Goita ye taama dɔ bolola Kulukoro yɛrɛmara kafo kɔnɔ a ka nin taama in senfɛ maliyɛnw bɔra ka caya kɛrɛnkɛrɛnna Kulukorokaw k'a daminɛ Bamako Moribabugu ka tɛmɛ ni Cɛnfala olu n'a ɲɔgɔnna caman bakuruba la dugu fɛn fɛn bɛ Kulukoro siraba da la maaw bɔra ka kɛnɛ fa i n'a fɔ dakɔnɔɲi kan'u ka nisɔndiya jira ni k'a fɔ président Asimi n'a ka jama ye u k'u bisimila Kulukoro kɔnɔ o kadira in de kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ye Kulukorokaw bɛɛ de ka baara ye Banamba seliki denw ma to kɔ bawo ka sanga n'u ka laadakuntigi ka laɲini ye n'o ye an fa a n'a mɔkɛ Bɛlɛnkɛ Sɛnbara ye Banambakaw bɔra ka caya ka daminɛ minnu bɛ Bamako fo ka taa se Banamba cercle kɔnɔ ka na président Asimi Goita ka wele jaabi min senfɛ u ka laadakuntigi y'a ka nisɔndiya jira ka sanga ni président ye nin baaraba minnu kɛ Kulukorokaw ye. Nisɔndiya bɛ n bolo nisɔndiya fɔlɔ ye n ka Banamba mara a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan ne ka Banamba cercle a commune 9 a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bi o nisɔndiya filanan ye mun ye n'o y'an ka président ye général Asimi Goita an bɛ foli k'a ye an k'an ka foli anw dugutigiw n'an ma k'an ma fitirinkali ye an k'an ka dugawu k'a ye o ko an kun t'a dɔn dugutigiya bɛ diɲɛ na bilen o mais ale ka sababu nana ka dugutigiya sigi sen kan k'a fɔ dugu o dugutigi b'a la an ka dugutigiya di an ma an b'a fɔ n'o ye k'a waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ Kulukoro région o ka se ka cercle bɛɛ fara ɲɔgɔn kan don kelen an ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ne kɔni hakili la n si bɛ hakɛ min na bi a ma kɛ ɲɛ na fɔlɔ a ma ɲɔgɔn ɲɛ fɔlɔ n'o kɛra n tile la n kan k'o yɛrɛ denmisɛnw na ka fɔ ko maa min kɛra sababu ye k'o kɛ vraiment a kan ka fɔ donc n bɛ dugawu kɛ jamana ye jamana Ala ka hɛrɛ kɛ Ala k'a n'a si tora Ala k'a n'a labanko ɲɛ sababu ɲuman caman bɛ masa dɔ fɛ Ala k'a da n'aw ma anw baramakaw kɔni n b'a fɔ cogo ni sɔrɔ ɲɛna Banamba ye bi dɛ k'a fɔ ko Asimi bɛ na Kulukoro ne min ye dugutigi ye ka ci se mɔgɔw ma a commune 9 o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan bi o ye ne ma wasa ye dɛ ne bɛ Ala deli Ala k'a n'aw sɔn si ni kɛnɛ la gɛlɛya min Mali kɔnɔ Ala ka gɛlɛya in bɔ yen ni Ala sɔnna Ala ka Mali k'a sago ye n ye wele se commune 9 ma a commune 9 a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye ne ma wasa ye dɛ. Baaraw caman de kun kɛra jamana kuntigi ka nin taama in senfɛ i n'a fɔ Kulukoronka dolanti kɛnɛ belebele min tɔgɔ dara Mamadou Jara Hasla o dayɛlɛli kɛra ka bɔ président Asimi fɛ wa maaba caman de kun bɛ nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ Banamba mairie a kɛlen ka kuma ta a y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka laɲiniw dɔw tɛnku jamana ɲɛmaa ma Banambakaw tɔgɔ la. Banamba cercle commune 9 bɛɛ lajɛlen an nakun 2 t'an na yan ani Banamba dilakaw ni société civile Banambaka yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an bɛɛ nanen don ka na an ka président de kunbɛn n'o ye général d'armée Asimi Goita ye vraiment a tɛ se ka n'anw ka région na fiyewu ka kɛ ko anw mairilakaw an ka to kɔfɛ ou bien Banamba population yɛrɛ a ka to kɔfɛ donc an nanen don ka na président de kunbɛn Banamba dugutigi bɛ yan Banamba société civile bɛ yan Banamba force bɛɛ bɛ yan bi mairie bɛɛ bɛ yan jeunesse bɛɛ kafo bɛɛ de bɛ yan bi donc an mɔgɔ min bɔra Banamba ka na mɔgɔ ba hakɛ de don ka se ka na président kunbɛn k'a yira la k'a fɔ Banamba bɛɛ bɛ transition kɔ bi k'u soutenir an kɔni ka ɲinifɛn ye min ye bi ni tɛmɛnen kɔ Asimi ka se an yɛrɛ ka yɔrɔ la walasa ko caman bɛ Banamba fɛ yen an bɛ se k'o da tulo kan ye sécurité ko an b'a dɔn an da bɛ se o ma ni Ala sɔnna ma an b'o de ɲini su ani tile mais an bɛ k'a ɲini Asimi fɛ n'a yɛrɛ sera ka se Banamba don o don Banamba sécurité ko bɛ cogoya min na ni Ala sɔnna ma a bɛna bɛɛ sɔrɔ yen nɔ. An balodenna k'a fɔ général de corps d'armée président Asimi Goita ka nin taama in bɛ dɔn présidence ka baaraw de kadira kɔnɔ nin san kura in na kumakuncɛ la jamana kuntigi ye Kulukorokaw n'a lamini bɛɛ lajɛlen fɔ u ka nin kunbɛliko ɲuman in na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ cakɛda kura dɔ bilala sen kan u ko min ma société coopérative simplifiée des orpailleurs du Mali ɲɛta ni o ye OADA maaw olu yɛrɛ ka kunkilenna dɔ ye kɛnɛ in sigira u fɛ ka bɛn bi alamisa ma janvier kalo tile 16 san 2025 nin cakɛda kofɔlen yɛrɛ jabala kɔnɔna na Sherifila Jakanso tɔgɔ la Tɛnɛɲa Tarawele a n'a ka jatala numu ko ne tun bɛ an ka jɛku ka sɔrɔ lu ɲɛmada.
Ni jɛkulu min filɛ nin n'an ko a ma ko Société Coopérative Simplifiée des Orpailleurs Mali ɲɛta a sigira sen kan san 2024 octobre kalo kɔnɔna la. A ɲɛma a ye wele bila sanu baaralaw bɛɛ ma ka bɔ damanda yɔrɔw la walasa ka se ka na nin sigi la ɲɛnamaya min bɛ kɛ sababu ye ka sanu baaralaw kunnafoniya coopérative nafa kan a bɛ se ka min lase u ma a n'a baaraw kan ka kɛ togoya min na n'o baaraw walawalali bɛ kɛ de a dɔnbaganaw fɛ. An kɔni fɛ o ko ɲuman ye n'u sera k'a faamuya k'a fɔ ko baara in a labɛnni u lajɛli kulu kɔnɔ tel que coopérative o de bɛ baara nɔgɔya olu yɛrɛ ma a b'a to olu bɛ lakodɔn a b'a to jamana fɛnɛ bɛ a dɔn hakɛ minnu damabɔlaw ye mɔgɔ hakɛ minnu ye sɔrɔ hakɛ min bɛ a fɛ sanu hakɛ min bɛ bɔ damabaara hukumu kɔnɔna la jamana kɔnɔ a b'a to fɛnɛ u bɛ sɔrɔ mun lase u ka kominiw ma a b'a to o fɛnɛ bɛ dɔn ani hali État yɛrɛ ka wagandenba damabaara jɔyɔrɔ ye mun ye a kɔnɔna la o bɛ se ka dɔn. Escop Mali ɲɛta maa ɲɛma ka fara jɛkulu yɛrɛ maa wɛrɛ dɔw kan u y'u da don u ka gɛlɛyaw caman na ni k'a yira k'a fɔ k'u ka nin fara ɲɔgɔn in nana na kuma la. Ni coopérative in bɛ kɛ sababu ye ka nafa min lase an jura baaralaw ma ani an ka jamana kɔnɔdenw ma surtout an ka yɔrɔw vraiment degun min b'an kan bi an ka kɛɲɛba jamana kɔnɔ dan o dan t'a la. Ni fara ɲɔgɔnkan jɛkulu min filɛ nin a nakun de ka se ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan min bɛna ɲɛsin sanu baaralaw ma o okumu kɔnɔna na sanu bɔ mansin bɛ maa minnu bolo olu fana y'u ka nisɔndiya yira sigi sen fɛ. Bi n ye faamuyali caman sɔrɔ a la donc n bɛ ɲɛta Escop Mali ɲɛta fo o la o diyara an ye kosɛbɛ ka foli di a ɲɛmɔgɔw ye ka foli di an ka technicien Minilam ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'ale Sori Jakite ye ka tila ka foli di maître Danbele ma. Bon nisɔndiya min bɛ ne kan bi an ka coopérative nin kun kan n tɛ se k'a lakali parce que n'i ko ɲagatɔ ma k'a kɛ ta la sa n'a nuji ma la sa daji b'a la sa bon n'a nana tɔn sigi pour que an ni sanu ɲininaw bɛɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnba kelen a diyala n ye ɲam kan ala kelen de b'a dɔn. K'a sanga ni Escop Mali ɲɛta ka wele jaabili sanubɔla dɔw bolo u ye welewelemadakan ta k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw la u kɔfilɛli la sanubɔ baaralaw la hali bi. Société nin kɛrɛli vraiment nafa ka bɔ an kan kosɛbɛ an minnu bɛ kungo kɔnɔ su ani tile parce que an ka baara ye fɛn min an de b'a dɔn degun bɛ dama fɛn kɔnɔ ka tila ka na ko tigilamɔgɔw bɛ damanda la bon k'u jatelen tɛ vraiment a cɛ man ɲi jamana kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Société Coopérative Simplifiée des Orpailleurs Mali ɲɛta maaw u ka nin masala in kɔnɔna la fɛɛrɛ ni dabali caman de b'u bolo min bɛna bila sen kan walasa togoya min na u ka laɲiniw bɛ se ka sabati. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'an kunda Côte d'Ivoire jamana kan a ka Côte d'Ivoire jamana taama hukumu kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ a Seyid Iba Haidara a ye wajulu kɛnɛba ɲɛnɛmaya abubu 1 o kɔnɔna na a kɛnɛ kan ansar tɔnden ani kanuba caman bɔra ka se ka na sigi seereya Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sako a bɛ walawalali k'a tɔ la. Ni wajulu kɛnɛ a bɛ don an karamɔgɔ Sherif Ibrahim Aidara ni bɛɛ b'a dɔn ni Iba ye a ka kɔnɔwari taama baara bolodani hukumu kɔnɔna na ni kɛnɛ sigira Abobo 1 n'o ye Fédération Abidjan Nord maaw ka kɛnɛ ye ansaru an'u kanuba jamaw olu bɔra ka caya ka na lamɛnli kɛ ka se ka u yɛrɛ nafa ni wajulu ye min n'a kɛra Iba fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma baya layiru 6 ni kɛnɛ kelen kan kɔnɔwarikaw ka diinɛ ɲɛmajɛkuluba min bɛ n'o ye Kozimu ye o maaw kun bɛ ni kelen kan u ye u ka foli an'u ka waliɲuman kɛ ka ɲɛsin wajulu kɛbaw ma n'o ye Sherif Ibrahim Haidara ye Iba a seli la olu ka jamana kɔnɔ ka na hakilinajigi kɛ u ye ala ka diinɛ na n'o ye silamɛya diinɛ nin ye. Bi anu ka ala tanu ka ala barikala ka ala ko ɲuman bon ala b'a hɛrɛba kɛ an ye bi an sɔrɔ ɲɛmɔgɔw nana an fɛ yan bi ala ye an tun kɔngɔ t'a la ka bi ni waati jan an dun b'a fɛ o tun bɛ na yan mais bi alhamdulillah o bɛ yan donc an bɛ nisɔndiya la an bɛ sawa la an bɛ bonya la yarabi ala o nana ka yan nandi kɛ hɛrɛ ye o ma ala m'o kɛra masa min ka hɛrɛ k'an ye yarabi ala olu ta nami kɔnɔ yarabi ala o hɛrɛ ɲɔgɔn ko k'a ye ala m'o kɛra o bɛ hami ko min na n'o ka diya o ye k'o ye ala m'o kɛra ka jama
jamana sabatil ko mala mukara onnali jalanye ko bismillah ko ambe kum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc vraiment ni son kade ka sababu ke alaga kuma kan foromina o ye adama den man beta euro ye sababu bisiga do soga fara haklika voilà donc ni son dia folo ye flana slama o ina fara nyon kan euro kilina o ye ko re mi slama ya kan ni amfe donc abe ke sababu ya menyon don ambe ko ro kenyon fe adama dia ko la ani slama barawla donc ni son dia doy ka sababu ke fana angara mo wasiri Chérif Ousmane Madane Haidara a den kema le bambulu en sunna voilà donc vraiment faut ka do ko e ka do ke karamore vraiment akrama sabu mai sabu adama don ye ni son dia ka jire nyon kan ka wajire lame e karamore kala sababu e ka wajire dia do mo wala donc me karamore fu ka barakada ka wali mandon kawaldana ka fo ni wajulu mi ni alla nyanamala an karamogo denga fe no Iba Haidara Konowar jamana kan a kɛra a balimamuso fila sigilen ɲɛna n'o ye Ina ani Mimi Haidara ye ni baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni Bayatul Islamiya layiru 6 tali ye. An bɛ to nin kɛnɛ kelen kan ka Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Aseyid Iba Haidara a ka laseliw ɲɛmada. N bɛ o don fo n ka Jamiyatul Ansar dini karamɔgɔ k'u wale ɲuman dɔn. Siga tɛ nin na walahi. O ka baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ a yelen don dɛ. Olu b'a dɔn koyi. Ansaru karamɔgɔ kan ka fo. Walahi siga tɛ nin na bani. Fan bɛɛ fɛ o ka baara min kɛ. Siga t'a la. Ninnu dɔw bɛ si cogo dɔ la. C'est-à-dire ni Al Ansar ani foyi tɛ kelen. Parce que foyi tɛ Ansaru kɔnɔ ni Ala tɛ. Olu b'a dɔn bani de. Walahi. Gundo t'a la dɛ. A tɛ sɔsɔ. Kɔdi foyi tɛ Ansaru la n donna Ala de kama n bɛ Ala ka diinɛ de dɛmɛ khalas. A banna pewu. N'i ye min sɔrɔ o la Ala ni ce. N'i ma fɛn sɔrɔ o la a banna. I bɛ muɲu yɛrɛ kan. A karamɔgɔ ancien fila y'u ɲininka ninnu ye moto boli tu kɔnɔ. Siga t'a la. Ninnu sira si cogo la n'i ko ne yɛrɛ ka siya labɛn a bɛ gɛlɛya. Sikayi. Mais u bɛɛ sira Ala kama k'u ka bonyaw t'u la. Siga t'a la. Nin bɛɛ ye karamɔgɔbaw de ko de wari. Olu b'a dɔn koyi. Yɛrɛ bonya tɛ se ka don Ansaru la. Siga t'a la walahi. Yɛrɛ bonya tɛ se ka don. Olu b'a dɔn walahi. Mais ninnu lajɛ u bɛɛ b'u ka fugulan bɔ k'u biri an ye. Siga t'a la. K'u yɛrɛ dɔgɔya k'a sɔrɔ karamɔgɔbaw de don. Olu b'a dɔn koyi bonyatigi. N'a fɛn fɛn ko n ko Ala ka diinɛ na a tɛ sɔsɔ. Siga t'a la walahi. Olu b'a dɔn dɛ. U bɛ baara min na an ɲɛ b'a la dɛ. An bɛ dugawu kɛ Ansaru karamɔgɔw ye Ala k'a n'u fanga se. Amina yarabi Ala sɔn. U k'u cɛsiri. Walahi diɲɛ digi dalen don olu de ka bi. Allahu akibaru. Abande. U ka mɔgɔw bɛn ka mɔgɔw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ka diinɛ bɛɛ kɛ kelen. Ka Ala ka tiɲɛ fɔ a banna ye. Karamɔgɔ y'an bilo dɔrɔn de la. O dɔrɔn de koyi. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka boli biribiri k'an kunda Itali jamana ale kan. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Aseyid Chérif Ahmed Tidjani Haidara a ka pankulu jiginna kunu araba janvier kalo tile 15 san 2025 Milan pankulu jigikɛnɛba kɔnɔna na Itali jamana o kan. U kunbɛnna jamakulu wasalen fɛ ka fara o kan Ansar tɔnden ani kanuba caman de tun bɛ ka se ka na u ka nisɔndiyaw yira. Cherifla Jabaraniso tɔgɔya la an ka ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Mamadu Ben Cherif Sumanu ale ka sɔrɔlenw don. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye u ka kanu badabada an'u ka nisɔndiya yira tuguni Aseyid Chérif Ousmane Madani Haidara ni a ka denbaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Itali Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna la ka Aseyid Chérif Ahmed Tidjani Haidara kunbɛn Milan aéroport la Itali jamana kɔnɔna la. Vraiment content do. Nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka sa dana sabula an ɲɛjɔyɔrɔ n'o y'an ka seyidi ye ale min kɛra sababu ɲuman ye ka an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ an tɛ jamana kelen mɔgɔ ye k'an bɛɛ kɛ silamɛya badenya kelenya ye o denkɛ de nana an fɛ yan nɔ bi ka na tourner la Europe ka na nisɔndiya. Wa nisɔndiya min bɛ na an bɛ déjà n bɛ Ala fo k'Ala barikada n b'a dɔn k'a fɔ min tɛmɛna Faransi n'o ye Faransi wajulu ni a visite ni a accueil ye vraiment mɔgɔw bɔra an nisɔndiyara donc an b'a jigin k'a fɔ min bɛna kɛ Itali ni Ala ka diɲɛ ye a bɛ ɲɛ parce que aéroport la an ye jamaba de sɔrɔ minnu t'an kunbɛn vraiment a kɛra nisɔndiya ye
ni ala sɔnna an jigiba k'a tɔ bi ɲɛ wala an bɛ se ka foli de bila an karamɔgɔ ma Seri Usumani Madani Hayidara ale min bɛ nin baara in na kabini an yɛrɛ ma wolo a bɛ nin baara in na fana fo kana se bi ma a bɛ ka message min fɔ hali sini a b'o message kelen de kan n'o ye bɛn ni kelenya ani kan jogo ɲɛ hali sini o ko de bɛ senna wa a ma wuli donc vraiment an b'a ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'o d'a ma Sherif Ahmed Tidiane n'o y'a denkɛ n'a fana bɛ ka nin sira in taama an b'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn nin sira in kan ala k'a mɛn nin sira in kan k'o kɛ kira bonya kosɔn salli ala rasulu yen nɔ mun n'u tun kɛlen don ka bisimilali kɛnɛ belebele labɛn ka Ased Sherif Ahmed Tidiane Hayidara kunbɛn nisɔndiya ani karama kɔnɔna la bi an nisɔndiyalen don fo ka dama tɛmɛ sabula an karamɔgɔ bi m'an bila an nɔfɛ donc i bɛ fɛn min ɲini n'i y'a sɔrɔ i ka ɲini fɛn n'i y'a sɔrɔ fo si t'i ma nisɔndiya kɔ depuis mawuludu ma se an tun y'a laɲini mais ala sɔnna a ɲana bi wa a diyara an ye fana sabula an bɛ sankura daminɛ de la nin ye an b'a jigiya k'a fɔ ko nin ye an ka hɛrɛ san ye sabula munna an karamɔgɔ y'an ɲɛjɔyɔrɔ de ye donc an ka dalilu ta yɔrɔ don an ka kuduwa don an ɲɛsin yɔrɔ don an b'a la dege de et puis an dala la fana ani ala cɛ ka ɲi sabula munna a bɛ ala ka baara de kɛ y'an wele ka na ala ka sira de ma ni o ye diinɛ in ye ni o ye jogo ɲumanya ye silamɛya kan donc f'i ka kɛ jogo ɲuman de ye sinon silamɛya ma dafa donc o la o danaya b'anw na o b'o min fɔ la an tugunnaw la an y'a ye o nɔ fana b'u la u bɛ baara kɛ o de la o tɛ fɛn fɔ mɔgɔw ye o yɛrɛ tɛ min kɛ donc o de ye danaya sabati an n'u cɛ o la anw nisɔndiyalen don ko o ye anw cɛ ma yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Itali jamana kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Ased Sherif Usumani Madani Hayidara denkɛ Ased Sherif Ahmed Tidiane Hayidara bɛna wajulu kɛnɛ belebelew ɲɛnamaya an bɛ to nin kɛnɛ kelen kɔnɔna na ka silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Ased Sherif Ahmed Tidiane Hayidara a ka laseliw ɲɛmada alhamdulillah wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad wa sallim tasliman kasira an bɛ ala fo ka ala barikada kisi ani nɛɛma caman kira ni a sodungi sanu kan ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u ka ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen o la kɔfɛ nin waati la an nisɔndiyalen don an bɛ Itali Milan kɔnɔna la ala sɔnna Espagne tɛmɛnen kɔ ani Faransi an ɲuman sera Itali yan aéroport la bi Milan an sera kana sɔrɔ Jamiatu Ansarudine Islami ni kanuɲɔgɔnw u y'u ka baaraw bila ka na an kunbɛn Milan aéroport la ka se n'an ye résidence chérifienne na Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara Jamiatu Ansarudine Islami ye so min san ye Itali dugu kɔnɔ alhamdulillah kana bisimilali kɛ ni ɲɛmɔgɔw ka bisimila ko ɲuman ye ani ka fara tɔn karamɔgɔw kan alhamdulillah an nisɔndiyalen don hali bi an bɛ taama in de nɔfɛ tugu la ni o de Europe ka ɲinini min sera Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara ma ka se ka a den dɔ di ka fara u kan ka se ka wulikajɔ dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni o de Espagne o ka mawuludu ye ani Faransi o ka mawuludu ye fo kana se Itali yan ma o la an b'a fɔ an bɛ o sira in de kan ala sɔnna tɔn ninnu tɛmɛna ka an ɲuman don Itali yan de kunbɛli kɔni o fana kɛra bonya ani karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an nisɔndiyara an kelen kɔfɛ ka kanuɲɔgɔnw ye janko ani minnu ka kanu a kɛra ala yɛrɛ jati kama alhamdulillah min b'an bolo o de ye foli ni barikada ye Jamiatu Ansarudine Islami yɛrɛ ye u ka wulikajɔw la fan bɛɛ fɛ ni ye ansaru ye yɔrɔ o yɔrɔ sigida o sigida la i b'a ye u n'u ka wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ farafinataw a ka ca la mɔgɔ caman bɛ dɔ kalama u ka wulikajɔ la wa farajɛla yan a b'o cogoya kelen de la o kɔrɔ yɔrɔ ko tɛ mɔgɔ de don hadamaden bɛ se k'a ka laɲini bɛɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ janko ala nɔfɛ
kɔrɔ fanko tɛ o la o de la n'i sera yen nɔ i b'a dɔn k'a fɔ cɛw bɛ yen minnu déterminelen don alako la alako baara la u ka diinɛ na sigiyɔrɔ ma u falen n bɛ se k'a fɔ dɔ de faralen don ninnu yɛrɛ ka jija an'u ka cɛsiri kan n'i yɛrɛ nana k'u ka baaraw ye yan tɔn hukumu kɔnɔ u bɛ baaraw bila ka se ka tɔn baara alako baara ninnu kɛ kɛcogoya minnu na n'i sera yan a bɛ mɔgɔ dabali ban mɛ an b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ kɛ ala kama jɔn ka wuli ka jɔ ye fitinin de ye o la kɔrɔ an bɛɛ bi an seko damayira de kɛ yanni an sedenw cɛ ala ma o la an b'a ɲini hali bi wulikajɔ minnu bɛ yen an bolo jamiyatan islami bolo ala ka kɛ fɛn sabatilen an bolo fo ka taa an se ale ala yɛrɛ ma don min ala m'o kɛra ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu ali ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Musa Fɔnba fɛ. Farafina cɛcɛ kana jamana sabaw ka jɛkulu Confédération des États du Sahel AES a jamanaw kelen kelen la jɛkulu dɔ sigi bɛ ka dɔ kɛ a ɲɛmaa ye Burkina jamana ye a ka jɛkulu ɲɛmaa sigi Burkina jamana kɔnɔ n'o ye Commission nationale ɲɛmaa ye Basolma Bazie a ka foroba sigili kɛra jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré ka directeur de cabinet fɛ n'o ye capitaine Marta Céleste Anderson Degowin médaille ka bɛn ni janvier kalo tile 13 ntɛnɛ ye Basolma Bazie bi kɛ Confédération des États du Sahel Burkina jamana kɔnɔ a jɛkulu ɲɛmaa ye o fɛnɛ dafɛ capitaine Ibrahim Traoré Burkina jamana ɲɛmaa ye ciden dɔ wuli jamana tɔgɔ la k'i kunda Chadi jamana ɲɛma Maréchal Mahamat Idriss Déby Itno ka tarata janvier kalo tile 14 ministre min bɛ Burkina kaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ kunnafoni ngomɔ ani seko ni dɔnko Gilbert Pengwende Ouedraogo a bisimilala Chadi faba la N'Djamena jamana ɲɛmayaso la jamana ɲɛma Maréchal Mahamat Idriss Déby Itno fɛ ci min b'a bolo jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré tɔgɔ la a y'o da Maréchal Flo kan ka jira la k'a fɔ a ka di Burkina jamana ɲɛma ye san o san farafina sinima ko ɲɔngɔnbɛba min bɛ kɛ Burkina jamana kɔnɔ n'o ye FESPA ko ye Festival Panafricain du Cinéma de Ouagadougou Maréchal Mahamat Idriss Déby Itno k'a dɔn k'a fɔ Burkina jamana ka dunanba don a ka di Burkina jamana ye a ka ye o kɛnɛ kan. Emmanuel Macron ti yɛrɛ kɛ maaninfinw dɔ ye nka ni fitiri wale bɛ hadamadenya la Emmanuel Macron do nin ye Burkina jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ka kumaw ye a kɛtɔ ka Emmanuel Macron ka kɔsa in na bɔli jaabi Emmanuel Macron min ye a jira farafindenw na k'a fɔ u ma kɛ ɲumandɔnna ye u ni Faransi cɛ ni Faransi jamana kɛlɛcɛw gɛnni ye janvier kalo tile 6 tɛmɛnen de Emmanuel Macron ye nin kuma jɛngɛ ne ɲɛsin farafina mɔ ka sanga ni Faransi kɛlɛcɛw gɛnni ye ko ni Faransi jamana kun tɛ ko nin jamana ninnu si kun ti kɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye ko nga ko farafina jamana ninnu ma Faransi jamana wale ɲuman dɔn ntɛnɛ janvier kalo tile 13 Burkina jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ye Emmanuel Macron jaabi a ko Emmanuel Macron ye farafindenw neni de ko nga ni yɔrɔ bɛ yen min jɔra ye hakili fɛ Emmanuel Macron ka kɔrɔfɔrɔ o ye a b'a fɔ yɔrɔ min ko farafindenw kɛra fitiri walew ye ko fitiri waleya bana ko bana do bana min tɛ yɛlɛma fɛ ko Emmanuel Macron ka kuma b'a jira de k'a fɔ farafindenw ka fitiri waleya bana a tɛ yɛlɛma a fɛ ale ye maaninfin ye o kuma farafindenw tɛ mɔgɔw ye ko kuma kɔrɔ y'o de n'o tɛ bana min ye yɛlɛmata ye maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ o man ka maa to n'i y'a ye ale b'i yɛrɛ bɔ a rɔ o kɔrɔ ye ko fitiri waleya bana in a bɛ farafindenw de la wa farafindenw tɛ mɔgɔw ye ale de ye maa ye a ko farafindenw Emmanuel Macron bɛ k'u minɛ cogo min ko bɛɛ y'a ye sa ko an tɛ mɔgɔw ye a ɲɛkɔrɔ ko nka k'a dɔn k'a fɔ ale de tɛ maaninfin ye wa a tɛ k'i yɛrɛ bila maaninfinya minan kɔnɔ ko ni fitiri wale bɛ Emmanuel Macron de ye fitiri wale ye a senfɛ capitaine Ibrahim Traoré y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron kana ɲinɛ a ka wulikajɔw kɔ jango ale ka jamana bɛ se ka lanɔgɔ k'a ka jamana sigi sen sabara kɔnɔ ani farafina jamana wɛrɛw k'a b'o wulikajɔw minnu na ko a man ka ɲinɛ olu kɔ. Kono wari jamana kuntigi sigi kalata octobre kalo nata do a labɛn bɛ senna jamana ɲɛmaw ye nafolo min bɔ k'o bila kalata labɛnni bolo ka sefa wari miliyari 50 ani miliyari 4 do
octobre kalo nata kono wari ka denw bi lɔtɔmɔni ka dɔ kɛ jamana ɲɛmaa ye chef wari miliyari 50 ani miliyari 4 o de bɛna bila kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI ka bolo kan ni y'a ni san 2020 jamana kuntigisigi kalata musaka sanga kɛmɛ sara la o b'a ɲɛ ni 3 ye o kɔrɔ ye 2020 ta ka ca ni ɲinanda ye nafolo ninnu de bɛna kɛ ka kalata minɛnw zan minnu bi ye kalata baaraw la ka olu ta k'u bila baaraw la kalata sɛbɛ dilali nafolo dɔ na ɲɛsin o ma san 2025 jamana bi labaara ni musaka min ye kono wari kɔnɔ o kɛra chef wari miliyari 27 ni miliyɔn 500 ye ni y'o ni san 2024 jamana labaarali musaka tɛngu ɲinanda b'a ɲɛ ka sabu kɛ u ko fɛn min ma ko révision de liste électorale n'o ye kalata sɛbɛ sɛgɛsɛgɛli maakuraw minnu kan ka don ani minnu kan ka bɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o tɛ taa musaka kɔ laɲini dɔ fana ye min ye kalata baara kɛbaw n'o ye kɔrɛ électorale ye u ka jamana fa bɛɛ lajɛlen labɔ jango kuma caman kana kɛ kalata kɔfɛ jaabi u bɔlen jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kɛn k'a fɔ maa ye ko a bɛ manda wɛrɛ kɔni kɛ nka kɔni ye sarati k'a di kɔnɔwari jamana denw ma k'a fɔ u k'u kɛ pewu kalata in bɛ kɛ basigi ni jɛlenya kɔnɔ ani bɛnkan fanga taabolo kɔnɔ san 2022 maa minnu sen kun bɛ kalata la o kun bɛ t'i jɔ maa miliyɔn 8 na kɔnɔwari jamana den yɛrɛ ma na jate ka fara ɲɔgɔn kan maa miliyɔn 30 don. Volodymyr Zelensky jamana ɲɛma tɛ bilen Ukraine surasi caman ɲɛkɔrɔ nin ye Ukraine kɛlɛcɛ minɛnen dɔ de ka seereya ye Rusila kɔnɔ ani Rusila kunnafoni di sira Sputnik cɛ a ko tɔgɔ tɛ Volodymyr Zelensky la bilen jamana ɲɛmaaya la wele cogo yɛrɛ tɛ a la fana a ko Volodymyr Zelensky ka wasabilo kɔnɔ Ukraine a ka fanga ɲini dɔ maa caman de bɛ yen minnu ye yurukuyurukumaw ye wa u tɔgɔw yɛrɛw bɛ bɔlɔlɔw kan koyi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna YouTube nka Ukraine jamana yɛrɛ de kɔnɔ o maa de ma sɔrɔ Ukraine jamana de la min bi ko in da ka kɛ i dala wɛsɛ ye k'a bɛ se ka jɔ hakiliw fɛ k'a dɔn k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky n'a ka fanga ɲini dɔ tɛ Ukraine ɲumanama fɛ kɔnɔ tɛ ko ni wulikajɔba kɛra Ukraine jamana denw fɛ sisan ka ɲɛsin Volodymyr Zelensky ma ko yɛlɛma bi don ko wɔrɔ Ukraine nin ye Rusila kɛlɛcɛw ka Ukraine surasi minɛnen dɔ de ka dakuru ɲɛw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ mai kalo tile 20 tɛmɛnen de Volodymyr Zelensky ka kumaw dafara jamana ɲɛmaaya la jamana kuntigisigi kalata kun kan ka kɛ sango nka a bɔra mɔ Volodymyr Zelensky ye fɛn min kɛ a dala k'a ye ko sariya min d'an bɛ jamana kɔnɔ o tɛ sariya wɛrɛ ye jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ o kuma na loi martiale o bɛ senna sariya sen y'o ye min bɛ kalata labɛn bɛɛ lajɛlen bali ka jamana ko bila fɛn bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ nka Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin ale y'a jira k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky bɛ ka o min kɛ a dala k'a ye ko loi martiale a ka sidɔn fɔlɔ k'a fɔ Ukraine sariya sunba la n'o ye constitution ye loi martiale sariya sen ma na ta bɛɛ a bɛ diɲɛ di wasabilo denw de ma dɔ ka fara olu ka kumaw kan ka sɔrɔ kalata tɛ nka jamana ɲɛma kunkanko jamana sariya sunba ma fɛn fɔ o kan o b'a jira k'a fɔ Volodymyr Zelensky jamana ɲɛma tɛ bilen Vladimir Putin y'a jira k'a fɔ ni maa bɛ Ukraine jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ maa bɛ se ka maa min dala k'a lamɛn ko jamana ɲɛma don wale kɛlen k'a bɛ jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la o ye Ukraine wasabilo ni a ɲɛmaa ye n'o bɔra la Volodymyr Zelensky ɲɛmaaya jɔyɔrɔ tɛ a bolo bi. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o da aw tulo kan an bɛ segin ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛmadali la ni Ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yan'olu cɛ aw kan bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.